ngana ndi anyamgo so anditi angu ke wale korola je uye mungu faso ye uye mungu kasigida ina la jamanga fila bada cheba ubia musoba ubia nanyo bla ujoro la chame mugwanga kololola nunto go ini soma prince ki foki bakada udiara je mauma pa allame ka pedu kramantona la da la fuli la ambata me directeur la na nyafu bamakoya ka akadema ya fo Paris ka do ke ngata donc alaka corona mandi alaka ngata donc kenya di hadibi alaka shi chama faraka ya namboro la nanye foli ki hambe foli la se jara ka dembe ya fo ka chukwa fari so fari ni kalike alhamdulillah ka do ke ngata donc alaka dembe ya tafanga da ombela je ya rabbi awe bi fo no technicien ni mbalma muso fla ka damne kayatula ani ka se yasin na ko foko barkada nanye foli ke ambise nkoro bugulam ni yo foka fantala fo mauma ban lamene wati kono ka foli la suma ka Muktar Traoré fo ngata no ye pieno folo e bajalan de la ngata wati na aban lame chokba ba lame ambe foli la se aussi hawa kita manobi lafiya ay do ka nyanga ta ko ni ala ye ngata wonyana bo pour que au moins courant do kana tika na ngata do ambo do ke folo ngata do sanaka ko do ka nyana bo inala sonala ka nyaka dam nanye foli la se mauma ban lame no yanga chokba sila interke ngata donc no ye depuis Badjalana ko fo ko barkada alu badra samake sajaja aziz man on lamena ni wati na ka fo ka barkada nkoromso ngata donc amina abia donc ka fo ka barkada donc ni nya fo ngata donc Badjalana abe de maya koroni wati na natli flakela to ke ngata donc au moins anana mina ala ko be nyana bo ya rabbi mauma ba la menga tani wati kono ka be dum kramanto na nanda na chiko ba musko ba be be fra nyona ko radio ta ngata ka lame ame hakilna me fo ngata don ala ka ke ngata jemna jo hakilna ya rabbi ala ka to be ki ka to mota so ala ya rabbi anyo de fa me information me di onte na critique kama anga yi chugo jamana na experience fitini mi mbambo ambo de di bi USF che ana muso be la jelen fo ka bɛɛ don kɛramatɔ na k'a fɔ bɛɛ ye aw ni sɔgɔma a bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni waati kɔnɔna na donc n b'i ka bila la. n'u tɔgɔ bi sɔgɔmada na kutuba a bɛ na boli fɛn min ye lakanabali an ka jamana kɔnɔ barosɛn fɔlɔ ye kutuba tago filanan o bɛ tali kɛ ayiwa Asimi a ye san 1 sɔrɔ fanga kunna ayiwa mun de ɲɛna a bolo mun de ma ɲɛ i bɛ se k'i hakilina di o kan n'o bɔra yen sa barosɛn sabanan o bɛ tali kɛ an bɛ se ka solution jumɛn sɔrɔ pour que an bɛ bɔ CEDEAO ka nin jadi crise in kɔnɔna na ani ka bɔrɔsɛ wɛrɛw fɔlɔ kɔni ala ka jɛ inshallah an bɛ taa donc ka lakana ko daminɛ nka donc tile filanan ni ye jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna baaraw continue na secteur dɔw bɛ yen nka donc ni maaw sigilen don k'a lajɛ k'a fɔ a lakanabaliya gɛlɛya nana ka se o ma exactement n'an bɛ kuma yɔrɔ kelen min kan kosɛbɛ o ye Mopti mara ye n balimakɛ dɔ bɔra ayiwa an bɛ ma dɔ la k'a fɔ minnu bɛ weleli kɛ nin waati la ni émission daminɛna o tɛ weleli waati ye a bɛ perturbation a b'a don an kun kosɛbɛ kosɛbɛ donc nin waati in kɔnɔna na effectivement i y'a fɔ cogo min lakana daminɛna gɛlɛyaba tun b'a kan yɔrɔ min na an ka taa n'o y'an ka Mopti mara ye surtout Mopti région kɔnɔna na n ye n balima dɔw lamɛn o bɔra k'a fɔ ko e kɔni bɛ se k'o seretigiya ko Mopti dɔgɔnɔ dugu la ko min bɛ kɛ Bakasi ni Koro ni Duwanza k'an dati don o la k'an dati don o la donc n taara n'i y'a video ye est-ce que ale bɛ émission na ayiwa est ce que ale bɛ Mali ko yɛrɛ kala ça veut dire o bɛ taa sigi ka taa k'o da sago fɔ n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ dɔw ma n b'o fɔ o y'a bannen n'o tɛ est ce que émission bɛ se ka kɛ ka taa donc an ka semaine kɔnɔ n'an ma Mopti région surtout Bakasi yɛrɛ Bakasi an ka taa donc k'a fɔ et que an b'a su la an y'o de fɔ an bolo fo Jalasago information bɛ yen an y'o de fɔ an ka 76 32 76 00 bɛ yen ni maa min ye information sɔrɔ i k'a d'an ma ni a kɛra n'an m'a fɔ n'an y'a vérifier n'an m'a fɔ i bɛ sɔrɔ k'a fɔ n ka taa k'an ma fɛn kɛ
o sigilen don maaw nɔfɛ nka donc bɛɛ moi je comprends parce que déjà anti-boxeli kɛ nka donc o yɛrɛ ni kelen kan donc les gens sont libres nka i tɛ se ka to mɔgɔ ɲɛ gosi a fɔ fɛn dɔ ti f'i ma donc je reviens nka donc information min b'an bolo Mopti mara la comme on le sait jateminɛ kɛra k'a fɔ a ka ca ni kalo damani ye Mopti surtout Bankasika ninnu accord min signé na siyaw ni ɲɔgɔn cɛ pour que kɛlɛ ka se ka ban Bankasi mara la o nana ni gɛlɛya dɔw ye terrorisiw ko maa o maa ka tɔgɔ Bankasi dugu de ye Banka signature k'o fɛ o nana k'a kɛ don dɔ kariw bɛ taa la ka taa dɔn ko ye Bankasika dɔw minɛ hali bi a ka ca ni mɔgɔ 50 ni kɔ ye o ma ye o kuma min bɛ yen nka donc ne ni gouverneur n'o ye Banyangira gouverneur an kumana kan don min Bankasikaw musow bɔra ni hakili b'a la an y'a fɔ yan k'a fɔ ko maaw ka olu ti jɛn n'a ye o ye sira tigɛ u ka maa min tunulen don ko ka ye ani Tori mara la ka taa donc à 5 km de Tori o ye mɔgɔw dugutigiw ni denmisɛnninw minɛ ka taa o ye dugutigiw ninnu bila cɛkɔrɔbaw hali bi ka taa donc tɔw b'o bolo ka taa donc baaraw kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ o la ka donc gouverneur wulila personnellement ka taa fɔ Bankasi ani Bankasikaw ka sigi ka kuma o don Amadu Yaro tun bɛ kɛnɛ kan maa caman tun bɛ yen pour que donc gɛlɛya min bɛ yen ka taa o gɛlɛya in ka se ka duma ka bɔ yen maa min ka taa donc n'u minɛlen don baara bɛ se ka kɛ cogo min jamanadenw yɛrɛ de bɛ se ka information di k'a fɔ an ye maaw ye yan téléphone b'aw bolo baaraw bɛ se ka kɛ ka taa donc pour que aw ka se k'a lajɛ n'o tɛ n'o ye maaw ta ka taa ka t'o dugu yɔrɔ la gouvernement tɛ se k'o bɛɛ ye n'a fɔra ko satellite b'an bolo satellite tɛ dugumataw ye min ye o ye sanfɛtaw ye donc o kɔnɔna na jamanadenw téléphone numéro dira bi an bɛ foli lase Mopti ka donc commandement militaire mɔgɔw ma o ye baara min kɛra Kasim ka donc bɔra yen semaine tɛmɛnen ka taa kuma o fɛ i y'a ye kɛlɛtigi ani bi Maliko o bɛ baara min kɛra yɔrɔ ninnu na an m'an profiter k'a ɲɛmaw bɛɛ fo kelen kelen o bɛ baara min na an ka taa donc hakilisigi baara don o ye fɛngɛ min kɛ conférence min kɛ ka taa ka hakilinaw di jamanadenw b'o yɛrɛ sɔrɔ a ko baara la o hakilina tɔ min kɛra ka taa an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ opération min kɛra le 24 mai jateminɛ kɛra k'a fɔ depuis tile damani na Bankasi mara la a bɛ fɔ min ma groupement dɔ sera interarme ni armée mɔgɔw bɛɛ kelen kelen b'a la gendarmerie b'a la garde nationale b'a la armée de l'air b'a la garde b'a la ka taa donc o bɛɛ de selen don kɛnɛ kan ka taa lajɛ ka taa donc Bankasi mara ka taa donc o bɛ se cogo min ka terrorisiw kɛlɛ ka bɔ yen o jateminɛ kɛra k'a fɔ o ka baara ninnu kɔnɔna na o selen parce que Jalasago précisément kan dɔ kan ka jɔ o selen Jalasago maraw la Jalasago ka donc ani Bankasi ani an ka dugu wɛrɛ bɛ yen n'an b'a fɔ ma Janweli o dugu ka taa se à 40 km de Bankasi ani Jalasago c'est à 38 km de Bankasi o ye baaraw daminɛ yen côté ratissage ka taa baaraw kɛli terrorisiw riposte la k'a ɲini ka taa donc k'a fɔ ko bɛ dankari kɛ marifa ci tulonkɛ daminɛlen ye an ka armée sera ka mɔgɔ 12 ka taa donc k'olu ka taa donc k'olu faga PM kelen minɛna marifa donso marifa ninnu caman minɛna moto 9 minɛna ani wari caman sɔrɔla dɔw bolo ka taa donc wariw minɛna jateminɛ kɛra k'a fɔ faama maaw ma si ma banaw la o baara tɔ bɛ kɛla depuis o nana terrorisiw la mɔgɔw tun bɛ yaala n'u ka marifa ye ani a bɛ fɔ min ma Sokura ani Wonkoro baara tɔw kan ka kɛ yen ka tɛmɛ ka taa fɔ Masakana fan fɛ pour que baaraw ka se ka kɛ wulikan jɔ la pour que terroriste min bɛ yen ka taa donc o ka se ka tunu ka bɔ yen mais jateminɛ kɛra k'a fɔ Bayi fan fɛ ka taa donc o dugalen bɛ yen de maaw bɛ minɛna ka taa ka taa Bayi ka taa donc a bɛ fɔ min ma tu dɔw bɛ yen baara bɛ kɛla yen ka taa donc o daga ka kɛlɛ bɛ Bayi kungo kɔnɔnaw de donc a fɔra armée ye u ka disposition ta donc o bɛ baara kɛla ni drone ninnu ye pour que Bankasi mara ka taa donc o ka se ka lasumaya cogo min
pour que terrorisme ko ka se ka nɔgɔya jateminɛ kɛra k'a fɔ zone sud la n'o ye région Kucala ye baaraw kɛra ŋa ta donc hali bi ŋa donc italien dɔw tununnen don o y'o minɛ ŋa ta donc an b'a fɔ ma sinzani yɔrɔ fanfɛ yɔrɔ ninnu na armée bɛ continuer ka baaraw kɛ k'a lajɛ ka indice sɔrɔ maa min minɛlen don ŋa ta n'o bɛ se ka ye ŋa ta donc o kɔnɔna na renseignement bɛ di la baaraw bɛ kɛ la Kucala mara la jateminɛ kɛra k'a fɔ su fila yera Buguni tile fila in na ŋa ta donc ko maa lujuratɔw don donzokɛ dɔ bɛ yen ŋa ta a dɔnlen don kosɛbɛ k'o de bɛ taa adamadenw joli minɛ donc a ye maa fila ŋa ta donc a y'a k'a bɛna o ɲɛ yɛlɛ finalement a y'o joli de minɛ ŋa ta donc maa min bɛɛ b'a kɔnɔ polisiw kɛlen ka tɛgɛ da o kan pour le moment dossier kan ka taa au niveau de la justice Tombouctou mara la directeur ŋa donc d'école sugu donlen ka fa banbanciw taara nɔfɛ ŋa ta ka taa n'a ye hali bi ŋa ta donc b'a ɲinina a ma ye Gawo mara la ŋa ta donc baaraw bɛ kɛ la Kulikoro mara la ŋa ta donc patrouille bɛ continuer na Kayi mara la ŋa ta donc ɲɛyɛlɛ de kɛra ŋa ta baaraw ka se ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ ne tile fila na lakanabaliya la min kɛra o ye nin ye donc t'a dɔn ne dɔ bɛ e bolo ma se ka dɔ fara a kan. Ayiwa lakana ta fanfɛla la kɔni a caman bɛ jamana in kɔnɔna na parce que an b'a ye k'a fɔ nin waati la moto tarakilaw de fana wililen don sisan e kɔni bɛ maaw ni bɔra u ka bolifɛnw nɔfɛ o caman bɛ ka kɛ nin waati kɔnɔna na Bamakɔ kɔnɔna na yan nka togo an b'a lajɛ k'a fɔ an ka jamana bɛ wuli ka jɔ min na an ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛla la an y'a ye k'a fɔ kɔsa in na an ka minisiri caman bɔra yen ayiwa olu tun taa taama min na u nalen fɛn caman fɔra wala o waleya in a bɛ se ka kɛ sisan k'a sɔrɔ n'i y'a ye tɛrɛn sira yɛrɛ tɛ anw fɛ yan an ka tɛrɛn siraw bɛɛ kelen bɛ sangasow ni magasinw de ye sisan o tɛrɛn sira in bɛna se ka dilan cogo di olu bɛna se ka bɔ yen cogo min na ka tɛrɛn sira dilan k'a fɔ ko tɛrɛn bɛ nalen ko tɛrɛn saba an taara tɛrɛn fila kan ka na en même temps minnu bɛ yan fana u bɛna olu fana dilan olu fana bila fɛn kan nka Irisiw ka mɔgɔw de bɛna olu fana dilan ayiwa n'u togo k'an ye fɛn caman kɔni sɔrɔ e bɛ se ka mun fɔ an ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya in na. N bɛ foli lase ma n'i ye jateminɛ kɛ tile filanin na an ni Irisi ka coopération na gouvernement malien ye hakili jagabɔ dɔw kɛ k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔ min buru sɔngɔ bɛ gɛrɛ la cogo min jateminɛ kɛra k'a fɔ alikama n'a bɛ sɛnɛ Jire mara de la mais bi gouvernement ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ni o ma wuli n ka se ka jɔ ka baara n ka taa ni hakilina dɔ ye gɛlɛya bɛ kɛ alikamako la gɛlɛya bɛ kɛ n ka taa fɛn caman donc o taara min na minisiri 4 de taara la kɛnɛ kan minisiri fɔlɔ ye jɔn ye n ka taa n'o ye gouvernement ɲɛmaa ye n'o ye chef de mission ye o ye Diop ye ministre des affaires étrangères o bɔlen ministre de transport taara i ye tɛrɛnko kuma min fɔ Madina n ka taa donc o taara pour ka se ka tɛrɛnko kun ye fɔ ministre nga donc de mine énergie nga donc o taara courant ko kumaw kan ka se ka fɔ dugumakolo fɛnw bɛ se ka bɔ cogo min baaraw ka se ka kɛ n'a ye jamanadenw ka se ka nafa sɔrɔ a la cogo min naaninan ye ministre des finances ye wari tile bɛ maa min bolo an ka nafolo tile bɛ maa min bolo o de ka taa donc o ɲɛmaaya la ka taa donc o yɛrɛ ka taa donc o bɛ groupe kɔnɔna na pour que o ka se ka taa o taalen ka taa donc tile 3 baara kɛlen ka ban n ye dɔw lamɛn ka taa donc a bɛ maa hakili kɛ cogoya dɔ la n'a bɛ fɛ ka jamanadenw information di baganw tɛ ka taa o bɛ fɛnw dɔn o kalanlen don ka taa donc o bɛ information ɲini ka nɔgɔ bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i dan ye ka dɔn ko mɔgɔ b'a fɔ cogo min ka don Google kɔnɔ ka ɲininkali kɛ ka taa Google b'i jaabi tɛrɛnko la dɔw ko ka taa donc ko expérience jumɛn bɛ Irisi n t'a dɔn n'o ka kalan de ma taa ɲɛ n'o tɛ ko de dɔn ko n'o b'o tugu la de ye tugumanciya la bi maa min bɛ tɛrɛnko la ni min bɛ tɛrɛnko dɔn ka tɛmɛ duniya bɛɛ kan anglais de tɛrɛn fɔlɔ ka taa donc n'o o recherche kɛ ka taa donc an b'a fɔ ma terrain d'affaires o bɔlen ka taa donc américains de sera ni terrain ye ka taa donc en Europe guerre kɔnɔna na maa min ye baara kɛ sibiri fan fɛ ka taa donc maa min ka terrain a n'a wagon a n'a a cɛ ɲumanya a n'a boliko ka taa a n'a kodɔn a n'a rayi ka bonya ka tɛmɛ rayi bɛɛ kan maa min y'a fɔlɔ baara kɛ o ye Irisiw de donc bi structure min o taara u nɔfɛ duniyalatigɛ kɔnɔna na maa tɛ se ka terrain dɔn ka tɛmɛ olu kan maa tɛ se ka terrain ko dɔn ka tɛmɛ olu kan
olu de bɛ se ka arayi da cogo min y'o diya olu de bɛ ka taa bonya cogo min y'o diya o bɛ terrain yɛrɛ dilan ka bɛn u ka arayi dilanlen ma parce que n'i ye arayi normal lajɛ o de bɛ bolila en Afrique ani yan yɔrɔ mais olu ka terrain dɔw b'a dilan n'olu ka arayi tɛ n ka fɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka boli guerre kɔnɔna na pour que américains kana don ni ka terrain ka taa donc jusqu'à Russie o ye terrain sira kura de dilan donc pour que ka to ka terrain ka donc a cɛmancɛ ka bon ni an ka terrain tɔw ye donc aujourd'hui ka dɔgɔ taara baara de kɛ olu fɛ terrain kunkolo 2 wa 3 ka taa fɔra ka taa donc o sanna ka ban o bɛn n'a kan k'a fɔ terrain kunkolo 2 bɛ yan o 3 ka taa donc o tiɲɛnen don o bɛ dilan o bɛ na o dilan ni ala y'a jɛ ni ala sɔnna ka taa tile 15 o kan ka se yan Mali kɔnɔna na baaraw ka se ka daminɛ ayi donc o bɛ na ka k'a lajɛ terrain ko sira ka donc n'i ye jateminɛ kɛ depuis fɔlɔ wari fɔlɔ min dira gouvernement ko k'olu ye baaraw daminɛ terrain ko la et que fɛn caman sera ka kɛ terrain ko in na bi sira min kan ka dilan Mayina pont ani pont wɛrɛ bɛ yen pont 3 ka taa k'olu tilala o bɛɛ la gɛlɛya min bɛ yen ka taa o ni techniciens kumana a kan j'ai dit au Mali ni mɔgɔ b'a fɔ ko souvent ka taa ko non ko terrain tɛ se ka wuli ko non il faut commencer à aller parce que hakili de bɛ baara kɛ k'a fɔ ko nin tɛ se ka kɛ ka to e ka dɔnniya dan ye parce que dɔw bɛ yen ka taa e bɛ se k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ dɔw b'a kɛ minute 5 kɔnɔna na donc diɲɛlatigɛ kɔnɔ personne n'a le monopole du savoir et personne n'a le monopole de l'analyse mais i bɛ hakilina dɔw de ta ka taa dɔw de b'i dɛmɛ pour que i ka se ka bɔ o hakilina na aujourd'hui bi Russie ye dayɛlɛ anw ye Russie y'a yira k'a fɔ ka taa donc baara in kɔnɔna na ka sɔrɔ u bɛ na fɛn caman kɛ pour ka se k'an dɛmɛ ka taa donc jamana ka se ka bɔ nin gɛlɛya la ka taa o ye terrain ko fanfɛ yɔrɔ ye donc bi an kan ka tɛgɛrɛ fɔ ka taa donc ni ala sɔnna ani Ibrahim Boubacar Keita ta tɛ kelen ye a ka taa jɔ Kayi aéroport la ka taa ka téléphone ta ka taa ko téléphone ko terrain commandé la ka tila ka ko ministre bɛ yen ka taa ministre ka tila ka photo ci k'a fɔ ko terrain natɔ la dɔ sala élection ma ban Kayi bɛɛ tugula a nɔfɛ ka taa o kɔnɔna na donc bi on ni nin tɛ kelen ye ça c'est le concret ninnu bɛ transition de la o bɛ fɛ ka baara kɛ ka ka bɔ o kɔnɔna na n bɛ remerciement min kɛ aussi parce que an da bɛna se o yɔrɔ na an ka n'an sera ka taa an n'o fɔ o terrain ko ka taa donc o ɲɛnabɔra ka taa o da o fɛngɛ la parce que o bɛ Kayikaw ni kan et baara kɛra aussi k'a fɔ n'o ɲɛnabɔra ka ban an kan ka baara min kɛ an n'o Sénégal cɛ o baara ka se ka daminɛ parce que bi n'i ye jateminɛ kɛ dɔw bɛ yen hali terrain wulili aussi a man di olu ye parce que ni terrain wulila camion batigi dɔw bɛ yen ka taa olu ka nafolo olu tɛ na o tɛ fɛn sɔrɔ ani karitigiw donc ani karitigi dɔw bɛ yen ka taa gɛlɛya de k'a kɔnɔna na ni se b'olu ye a tɛ wuli ka taa dɔn a fɔ min ma ko ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka nɔ tɛ diya donc n'i ye se di dɔw ma terrain kana wuli pewu n'o bɛ se k'o karamɔgɔ baara kɛ o b'a kɛ n'o bɛ se k'o sɔnni kɛ o b'o kɛ n'o bɛ se k'o fɛn o fɛn kɛ ka taa o bɛ kɛ mais une chose est sûre corruption ko tɛ mais min don ka taa donc i ka sɔrɔ da ye min ye ala ye min bila i kun ka taa donc i b'o de sɔrɔ o baara min bɛ kɛ la terrain ko la bi c'est que an kan ka dugawu kɛ an kan ka se ka jamana encourager pour ka se ka mɔgɔ si décourager parce que corruption bɛ kɛ la en tout lieu ko k'a fɔ ka taa ko terrain ko que ce n'est pas possible pour nous impossible n'existe pas baara kan ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na pour an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na an bɔra o kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ ka taa donc alikamako maloko hakilinaw bɛ taa o ko la k'a fɔ désormais au lieu de ka taa donc maloko in gɛlɛya ka k'a la alikamako produit wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ mais o bɛ nana ka na di OPAM ma commerçant bɛ se ka ta OPAM bolo ni se bɛ ka taa dɔw ye aussi commerçant dɔw ye parce que olu ka sɔrɔ b'o de la o bɛ se ka a ka fɔ dɔ da ka o de la ni se b'o ye ka taa ala kana to ka taa gouvernement ka se k'o ɲɛnabɔ donc pour que olu ka intérêt yɔrɔ ye wa i ye jateminɛ yɔrɔ ye wa parce que c'est pour cela jamana développement ka gɛlɛn donc n'i ye se kɛ commerçant dɔ min bɛ balo anw joli la ani min bɛ balo pour que an kana se ka taa ɲɛ olu ti fɛn ka taa gouvernement k'o ɲɛnabɔ et que an ka to sɛgɛn na olu ka kɛ milliardaire ye donc o ka sira foyi ti ka taa jamana hɛrɛ la donc n'i ye jateminɛ kɛ ɔ ka taa a fɔ olu de ma ko diina mahamadu mɔgɔw n'a fɔ olu de ma ko olu de bɛ sunko bɛ seri a fɔ olu de ma ko le jaka bɔra donc aujourd'hui se b'olu ye ka taa donc foyi ti kɛ dans ce domaine donc o mankan yɛrɛ wulilen don dans ce domaine ça c'est presque réglé donc o kan ka na tile fila in na jateminɛ kɛra k'a fɔ ka taa donc o baara tɔ min kan ka kɛ i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ le ministre donc o bɔra yen kɔfɛ na a mɛn pour les armements baaraw min kan ka kɛ o bɛ continuer o kɔnɔna na donc n bɛ se ka min f'i ye directement pour Russie yɔrɔ la i ye question bɛ poser o ye nin ye bi n ka tɛ donc a bɛ yɔrɔ donc kuma b'i bolo. Ayiwa n'o togo an bɛ taa ni an ka barosen filanan ye barosen filanan bɛ tali kɛ ayiwa i bɛ Hashim ka bilan san 1 sɔrɔ
ayiwa mun de ɲɛna mun de ma ɲɛ a kan ka mun de kɛ n'i ye jateminɛ kɛ jamana min ye jamanaba ye n bɛ to k'o de fɔ presque tuma dɔ la n'i ye jateminɛ kɛ jamana taabolo la caman bɛ yen o bɛna sigi arajow la o bɛ kuma mais i b'a dɔn gɛlɛya min b'a la aw journalistes ka gɛlɛya b'a la aw animateurs ka gɛlɛya b'a la parce que souvent aw bɛ kuma di maa dɔw ma il est spécialiste dans aucun domaine parce que ni aw kan ka kuma di maliyɛndenw ma arajow la telew la journal dɔ la i b'a sɔrɔ ma domaine dɔ bɛ yen nka a b'o maîtriser mais bi ni maa min kumana Facebook kan o fɔla ka dɔn an b'an ka arajo dayɛlɛ o ye o bɛ na a b'a da sago fɔ jamana ko la a b'a da sago fɔ critique ko la a b'a da sago fɔ ka sɔrɔ ka taa dɔn hali k'a fɔ domaine jumɛn a ye spécialisé ye donc ne anw ka hakilina ye min ye c'est d'éduquer la population de façon quantitative et qualitative ka jamanadenw ka taa dɔn ka kunnafoni d'u ma pour que jamanadenw k'u yɛrɛ sɔrɔ kunnafoni kɔnɔ diɲɛ kɔnɔna na pour que u ka se ka kalan o baara bɛ di maa min ma ka taa dɔn min b'a dɔnbaga birikidala b'a fɔ k'a bɛna a da dɔn maliko kuma na tailleur b'a fɔ k'a bɛna a da dɔn maliko kuma na école karamɔgɔ école bɛ maa min bolo k'a fɔ k'o da don maliko kuma na dɔw bɛ yen ka to dɔn o bɛ sɛ de feere k'a sɔrɔ k'a fɔ k'o bɛna o da don maliko la ka analyse dɔ kɛ c'est compliqué parce que le problème est qu'il n'est pas spécialiste dans ce domaine i t'a ye tubabu radio foyi i t'a ye tubabu télé foyi la n'i bɛ wele i bɛ wele ka domaine de la e bɛ sɛko de dɔn i bɛ wele sɛko de la e bɛ ka dɔn dugumakolo ko de dɔn i bɛ wele dugumakolo ko la e bɛ analyse politique ko de dɔn e bɛ ka baara kɛ défense la i b'o de dɔn i bɛ wele a kɔnɔ ou tu es un homme politique i bɛ wele o kɔnɔ ou tu es un commerçant i bɛ wele a kɔnɔ mais an ka radio privé bɛɛ lajɛ maa o maa bɛ nɛni kɛ radio privé i b'a dɔn k'a fɔ foyi dɔn ka taa dɔn ça c'est vrai donc an ka dugawu kɛ hali bi an ka b'o la Hasimi ko nana fɛ le bilan c'est à deux bilan fɔlɔ ye min ye ka taa dɔn o nana entre eux n y'o de fɔ n ko don min u bɛ ban daw ta o ma e ɲininka o ma ne ɲininka n'i ye jateminɛ kɛ o b'o ka premier ministre ta don min o ma e ɲininka o ma ne ɲininka o ma population ɲininka a tɛmɛna o ni Diko bandaw ta a tɛmɛna o bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ye Diko olu ka taa dɔn olu de ka taa dɔn a ta hali M5 bɛɛ ma ɲɛ o tora o kɔnɔna na ko baara kɛcogo ma ɲɛ o ye bandaw bɔ yen o nana ka ko rectification o rectification na mun kɛra Choguel nana comme premier ministre Assimi nana comme président de la transition même ni sariya tun y'a kun ka fɔ ka tɛ ko Assimi tun tɛ se ka kɛ président de la république donc kɔnɔna na cour constitutionnelle an t'a dɔn min kɛra o sɔnna ka taa dɔn ka sariya sɔsɔ cogoya dɔ la pour que Assimi ka kɛ président ye o kuma tiɲɛ yɛrɛ parce que tiɲɛ man d'an ye tuma dɔ la an mun t'an dabiri tiɲɛ kan fɛngɛ la o baara min kɛra ka ban o y'a sɔrɔ i hakili b'a la ne yɛrɛ y'a fɔ yan n ko bandaw ma baara bɛ continuer cogo min n'i continuer avec Moutar Wan arajo in na n y'a fɔ n ko b'i bonya parce que le peuple a eu confiance à toi i ye discours min kɛ mɔgɔ dara la mais aujourd'hui baara de taara position min na maliyɛnw t'o yɛrɛ sɔrɔ la position min na n'i continue o b'i gɛn n'o ye gɛn ka mɔgɔ tɛ bɔ k'a fɔ ka da ko ils sont contre finalement a kɛra ten parce que fɛn o fɛn bɛ kɛ an b'a prévoir k'a fɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ diya i ye a bɛ se ka fɔ a tɛ diya i ye mais n'o tɛ an y'o kuma bɛɛ analyse kɛ maintenant an bɔlen ka taa o nalen ka rectification na fɛn damadɔ bɛ yen ka taa qu'on reconnaisse ou qu'on ne reconnaisse pas fɛn dɔw fɔra ka améliorer o ye armée ka domaine ye bi parce que min nana ka kɛ ɲɛmaaw ye olu a kɛra cogo o cogo ka taa o ye baara kɛ armée domaine o ye gɛlɛyaw sɔrɔ donc o nalen mɔgɔ wɛrɛ tɛ ordre di olu de bɛ ordre di sɔrɔ min kan ka ɲini extérieur ni kɔnɔna na min kan ka kɛ bi k'a fɔ ko baara dɔw tɛ kɛla ka taa o ye coupeli min kɛra ka taa pour État ka se ka ka taa dɔn bɔ fɛn dɔw la essence kana di a tɔgɔ ye total ninnu na ani ka taa dɔn mobili wele réparation ko ka taa dɔn mobili contrôler ko ani nɔnɔ bɛ san ka taa fɛn caman bɔra la dans les départements o wari bɛnna à peu près ka taa 101 milliards o 101 milliards 71 milliards taara ka di armée ma pour que ka taa minɛnw ka se ka san aujourd'hui an ɲɛ b'o ko la mais à un moment donné aussi a fɔra ni nin bɛɛ banna parce que ni fɛn baw bɛ san na waati min dɔw bɛ ka to yɛrɛ ka taa dɔn sɔrɔ ɲini o de la ka corruption ni fɛnw kɛ a fɔra baara in ka se ka kɛ hakilisigi kɔnɔ n'o tilala ka taa dɔn rapport ka se ka di
tuma min na n'o de tanga da dɔgɔ baara in kɔnɔna la jateminɛ kɛra k'a fɔ o kɔnɔna na hakilina dɔw ta n'o hakilina tun ma ta jamana tɛ se ka taa bi aujourd'hui qu'on reconnaisse ou qu'on ne reconnaisse pas l'armée monte en puissance bi aujourd'hui ka sur l'état du territoire national kunu ninnu tun bɛ yen tuma min na dɔn Mali tun tɛ se k'a ka yɔrɔ dɔw sirikole a tɛ se ka taa yɔrɔ dɔw la mais bi aujourd'hui l'état du territoire national Mali bɛ se ka taa yɔrɔ min y'a diya ka taa ka opération kɛ donc an ye Mopti na donc responsable ye o bɔra ka kuma cogo min en matière de sécurité aujourd'hui hakilisigi bɛ se ka kɛ o domaine kɔnɔna na k'a fɔ n'i ye Mali gosi yɔrɔ o yɔrɔ l'armée peut aller répondre donc o ye fɛnba ye que nous pensons qu'il faut féliciter jateminɛ kɛra k'a fɔ nin waati damani na an ɲɛ b'a kan pour les réalisations goudron bɛ dilan na yɔrɔ a fɔra ka taa plus de 20 milliards o taara ka di siraw ka dilan Sikaso maraw la Mali yɔrɔ bɛɛ ka taa dɔn ni baaraw bɛ se ka kɛ o baaraw na taa dɔn Bamako kɔnɔna na bi an ɲɛ b'a kan goudron dɔw bɛ kɛla goudron kura ye o baaraw bɛ kɛla ka taa dɔn ko jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi concernant le problème de la santé bi muso min nana c'est que ka taa dɔn machine caman sanna au niveau de Ponzé et au niveau de Gabriel Touré, il y a beaucoup d'efforts à faire parce que le problème c'est que la machine nous met corps, par dans ce domaine-là. Ça, je pense qu'il faut féliciter ça. Il y a aussi que le Premier ministre n'a donc allé de Boka Kuma, aujourd'hui, il y a ministre ou bébé, voilà, quand il y a un Malien, on a déjà sur position là, on lui a des barres de Kela, Kela, on a exercice de Kela, donc de télé là. Maaw bɛ passer la ka taa pour que mɔgɔw ka se ka kuma ka se ka hakilina dɔw sɔrɔ a la ça veut dire domaine bɛɛ kɔnɔna la mais gɛlɛya min bɛ yen ka taa dɔn hali bi n'o ma se ka dun insécurité gɛlɛya min ma ban baaraw kan ka k'a kɔnɔna na pour que an ka se ka continuer pour que n ka jamana ka parce que c'est permanent à tout moment ka taa dɔn il faut i b'a kɛ i n'a fɔ nɔnɔ de bɛ sigilen don tasuma kan i k'a lajɛ ka taa pour que a kana bɔ insécurité kɔrɔ y'o ye donc i ye Bamako ta fɔ sisan jateminɛ kɛra k'a fɔ ko gɛlɛyalen ka taa terroriste bolo banditisme wɛrɛ la a laban sisan ka taa u bɛ attaque mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 baaraw bɛ kɛla o kɔnɔna de la pour que ka se k'a fɔ i n'a fɔ ka taa dɔn u bɛ na sugu da la ka taa u bɛ bombe dɔw don yɔrɔ dɔ o bɛ taa ka taa ni mobili wulila o la ka taa fɔ ka taa ko mɔgɔ fagala i b'a sɔrɔ mɔgɔ 3 de y'a baara kɛ donc o baara min bɛ kɛla ka taa o b'a yira k'a fɔ ko fanga dɔgɔyara o b'o yɛrɛ ɲini na n'i ye jateminɛ kɛ semaine tɛmɛnen kɔnɔ maa min fala ka taa terroriste la a ka taa ni mɔgɔ 200 ani kɔ ye donc o kun tɛ na ka taa donc baaraw bɛ kɛla dans ces conditions là donc gɛlɛya bɛ don na ka taa u ka kan kɔnɔna na fɔlɔ o tun bɛ se ka min kɛ essence min bilalen b'o ye en tout moment avion bɛ se ka bɔ ka taa donc à tout moment ka na o surprend donc o kɔnɔna na ka taa donc o bɛ attention kɛra sa o bɛ baara min kɛra o b'a kɛla ka taa ni gɛlɛya kɔnɔ kɔsa na n'i ye jateminɛ kɛ Douentza mara la a fɔra ka taa terroriste dɔw tun taara camion kariw kan ka taa a fɔra ko kariw ka segin gouvernement ko kariw ka segin na donc parce que ko gɛlɛya bɛ yen donc o wulila ka taa ka taa sa o ka taa ka taa o y'a sɔrɔ tun na donc baara o baara bɛ kɛla information bɛ dira bi mɔgɔw bɛ sur le terrain baaraw bɛ kɛla cogo min a ma se ne ko secret dévalé maa dɔw bɛ yen ka taa donc olu bɛ baara kɛla sur le terrain i hakili la ka taa donc ko armée tɛ i b'a sɔrɔ armée mɔgɔ don o baaraw bɛ kɛla hakilisigi la pour que u ka se k'u ka position garder pour que jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na gɛlɛma min bɛ yen ka taa o y'o min kɛra ka taa donc o ye min ma kɛ il est important que an k'a dɔn k'a fɔ au niveau des écoles jusqu'à présent foyi en même temps min kɛra aussi ka donc salaire augmenté la revendication bɛ tun bɛ yen n'o nana k'a sɔrɔ mankan caman bɛ yen o mankan ninnu caman bɔra la kalan daminɛna au moins ka taa a tɛ se k'a fɔ ko diɲɛ tɛmɛ aussi ka taa gɛlɛya min bɛ yen ka taa donc o ye fɛn caman sɔrɔ la o bɔ yen ka taa donc bi k'a fɔ ka taa ko de ye gɛlɛyaba ye ka taa au niveau des syndicats gɛlɛya b'a kɔ k'a fɔ ka taa ko dɔ ma sɔrɔ a la ka taa donc gɛlɛya caman solution dɔ sɔrɔ la c'est comme bi Comatex wari jusqu'à présent a fɔra ko ka da ka compte numéro di baaraw ka se ka kɛ ka taa donc pour que gɛlɛya ka se ka bɔ yen yɛn tɛmɛ ye déclaration kɛ waati in na a fɔra ka taa ko gɛlɛya min bɛ yen ministre de l'emploi ko ka taa k'a kuma ma fɔ ale ye k'o tun kan ka sigi ka kuma ko n'o kɛra ka taa donc ko gɛlɛya ninnu ka taa donc ko solution bɛ se ka sɔrɔ a la n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la o domaine kɔnɔna na avancé kɛra avancé min kɛra ka taa donc gɛlɛya min bɛ yen jusqu'à présent aussi au Mali dun ka fa gɛlɛya bɛ yen dun ka fa gɛlɛya bɛ yen o bɛ yɛrɛ de parce que min don embargo nana ka kɛ sababu ye ka jamana datugu cogoya dɔ la c'est que fɛn o fɛn hali n'a bɛ dilan Mali de kɔnɔ hali seleri hali ma seleri hali ma min bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ yan
malien denw y'o ka kɛ gɛlɛya ka k'a las'a ma seli waati sokɔnɔ waati an y'a ye o ye ko gɔntɔ ka s'a ma pomme de terre bɛ sɛnɛ anw mara ka taa ni pomme de terre kan ka kɛ 100 o y'a kɛ 100 ye donc an y'o gɛlɛya ye ka tɛ donc malien den dɔw yɛrɛ de bɛ gɛlɛya kan bi sogo sɔngɔ dun yɛlɛla yɔrɔ dɔw la bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sogow tɛ bɔ la ka taa Côte d'Ivoire gouvernement ye disposition ta malo ni sogo ni ɲɔw kana bɔ mais o bɛɛ la dɔw b'o den ka ka malo ni sogo in bɔ ka taa n'a ye ka taa fɛ mais au sud de très près donc oui maintenant parce que frontière c'est peureux ka frontière ka bon ni yɔrɔ min datugu ni mɔgɔ tɛ ka to bɔ ni yɔrɔ wɛrɛ donc o gɛlɛyaw bɛ yen ka taa donc aujourd'hui donc o jateminɛ kɛra k'a fɔ ka taa o domaine kɔnɔna na dun ka fa yɔrɔ la ka taa donc bɛɛ a sabatilen tɛ bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ la ka taa donc parce que o sɔrɔ min bɛ kɛ la n'i ye jateminɛ kɛ ka taa au niveau de l'état salaire kɔni bɛ kɛ la mais commerçants ka sara ka taa donc a bɛ fɔ min ma juru min bɛ ka taa donc pour que ka se ka sara baara min bɛ kɛ la o maliyɛn tilancɛ bɛɛ bɛ compter don gouvernement de kan o baara ka taa sɔrɔ tɛ se la ka kɛ donc poste de dépense min bɛ o domaine kɔnɔ caman supprimer na ka taa donc caman bɛ min sɔrɔ k'a dun gɛlɛya kɛra o kɔnɔna na donc bi ka taa donc o gɛlɛyaw ma se ka ɲɛnabɔ ka ban insécurité ko la comme n y'a f'i ye cogo min na ko les régions tɔw la ka taa gɛlɛya dɔɔni bɛ yen qu'il faut régler donc n'i ye jateminɛ kɛ sur le plan politique an bɛ yɔrɔ de ka taa donc embargo ko in bɛ yen ka taa élection ka taa donc a date ma dɔn o gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya min bɛ yen aussi ka taa donc rapidement embargo bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min maliyɛnw kan o gɛlɛyaw bɛ yen donc aujourd'hui n'an ko an bɛ Hasimi ka bilan ta bɛɛ n'i ka hakilina don ne ye min sɔrɔ k'a fɔ a kan o ye nin ye il y a beaucoup d'autres donc mɔgɔ bɛ se ka min fara a kan parce que min don an bɛ information de di o kɔrɔ ta ye ka taa ko na le monopole de la hakilina ko donc ni ɲininkali wɛrɛ b'i bolo b'i ka bila la. ayiwa n'o cogo a bɛ taa ni gouvernement ka a sɛbɛn san kelen taabolo n'o o kɔni i ye dɔ fɔ a la ayiwa armée kɔni bɛ la en puissance mais n'o cogo maintenant docteur Sugel dɔw ye premier ministre yɛrɛ le premier ministre e bɛ se ka mun fɔ concrètement k'a fɔ ko Sugel nana ko nin kɛra k'a ɲɛna élection mɔgɔ t'a dɔn a bɛ ka organiser cogo min na an t'a dɔn k'a fɔ kalata ninnu bɛna kuncɛ cogo min na mɔgɔ si t'a dɔn pour le moment. parce que n'i ye jateminɛ kɛ prince ka donc i tɛ se ka Hasimi ka bilan ni Sugel ka bilan bɔ ɲɔgɔn na parce que Hasimi yɛrɛ tɛ baara kɛ o ale ye président de ye ka taa donc fɛn o fɛn ni gouvernement b'a kɛ o bɛ baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ sous l'égide du premier ministre les directives nga donc ni min kan ka fɔ ka taa Hasimi b'a fɔ k'a fɔ baara in kan ka kɛ tan o bɛ di ka donc Sugel ma Sugel b'o yɛlɛma ka kɛ n ka donc programme ye o programme de ka donc o de bɛ exécuter la kan la montée en puissance dɔw ye ko n ka taa ko bɛ armée ka taa donc ani politique bɔ ɲɔgɔn na nka tɛ se k'o bɔ parce que o t'a ka dɔnniya domaine ye parce que a kɛra cogo cogo le ministre de la défense travaille sous la roulette avec le premier ministre ka directive de kɔnɔ ça le président a dit à tout le monde conseil des ministres là donc tout le monde derrière l'équipe donc du premier ministre le premier ministre a bila yɔrɔ min c'est ça n'aw mako b'a la a bɛ taa c'est pour cela que donc mɔgɔ b'a essayer ka taa donc k'a fɔ k'i bɛ dɔ valoriser ka taa ko a ko Sadio de ye nin kɛ tan o dɔ de ye nin kɛ tan o bɛɛ ye ka taa donc kuma dɔnniyabali ye o bɛɛ ye ka taa information kalama i b'i da sago fɔ fɛn na ka taa i min dɔn. Aujourd'hui, quand Sadio ne peut pas prendre d'initiative sans que le Premier ministre n'est pas informé, c'est le Premier ministre qui informe le président de la République pour que Baraka se fasse. Il est très clair. Maintenant, nous avons un parce que le coup d'État que nous avons fait, que Sadio peut passer directement par le Premier ministre, par le président. Le président va sécuriser le tout. Les ministres des Affaires étrangères, mais Tayorola, il passe là, il consulte son président, avec ce qui est le Premier ministre. Le Premier ministre le placera. Nous voyagez quand nous voyons c'est le Premier ministre qui dit au ministre des Finances des midi. Mais si les gens pour diviser, comme on a fait, je vais les bénéficier, parce donc, bien beaucoup de spécialistes, parce qu'ils connaissent absolument rien dans ce domaine-là. Il faut les douanes. Donc, l'État fonctionne comme ça. Et puis, le problème, c'est pour qu'il y ait une étape, il y a une chance sur le cabaret qui est Prince, et m'a dit que le cabinet, il t'a le cabinet de fonctionner tout. Il t'a le salaire de ta chambre. Il t'a le loi de ta chambre. Il est signé parce que pour dire que tu es journaliste, il est signé pour dire que tu es un homme politique, il est signé parce que pour dire que tu es société civile, il est dans droit comme dans la carte, tu ne connais absolument rien. Donc, au il est mort de la cata parce que tu donnes l'information, mais qu'a dit or, information est liée, les faits sont têtus. Donc, il y a une information qui est ou il y a une population de analyse. Mais donc, on prend son désir personnel, mon sentiment personnel, même faire quelque chose, mais faire quelque chose. Vous voyez, parce que les moyens jamais
Kodono, ni intellectuels la même, on va qu'on y est pour filer. Parce que donc, les gens se disent, il n'est même pas sérieux. Un gars bonnet radio, la radio. Donc c'est ce qui se passe aujourd'hui. Donc domaine au domaine n'a pas comment on a gagné les cadeaux. Le fonctionnement de l'État n'est pas de la baraka pour l'État. État donc décision bita chome. État donc conseil des ministres me préparer chome. État donc décision hakilo donc gata chome. Et comme signe donc gata fanga qui bo bojo na. Aujourd'hui chogal na gata on na gata baraba mikela aujourd'hui. C'est que il y a une élection préparation pour là. Il est important à former le cas famille. Mi est chaque parti a formé une élection bara mekanga c'est même fois mekanga que élection la loi électorale attend bara mekanga que bi document plané donc ata CNT bara donc au beau para au kala kala il ma mekanga c'est ka voilà pour que jamana donc ta élection dans organiser tout ni est jatimé que élection bi organiser la fois simple ou de bi ngata député ni zéro bara ka ngata ko député au ka di à la région faut ngata aussi ni kati am exemple da ni taranga donc sur la liste des kati na mo wolobla de taranga donc kati ni mo clé 51% soro o tigi ba kata donc a wolobla met a fara ni zena ni 51% soro mi ye 49% soro donc o bi sabata e bi ngata donc o bi sabata donc o bi ngata donc e bi nanita o bi sabata donc pour que quand cette personne là donc au cours de aye 49 personnes pour ça aller chamake et c'est la tire bon la ça donc moi d'abord ma proportion donc au parole bi kala ngato hakila na ngato bi sariya kura ko aussi ngata afrako fe do kanga modifier pour que parole va se gake mais loi organique c'est la loi simple modifier parce que déjà ni loi ou ta irratification a formé ma loi on y mis kala enana donc follow you jumé loi ba yɛrɛ ye min ka taa o ye constitution ye ni constitution banna loi organique min na a loi simple bɛ sɔrɔ ka na ka taa dɔn fo ka na jigin décision ni fɛn ka ninnu arrêté ni décision dɔ fo ka taa dugumala la o principe min bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen ka taa loi organique kɔnɔ a tɛ se ka taa ni loi simple ye donc n'o ye ka taa dɔn organique unique ninnu ka baaraw kɛ cogo ye n'a tila hakili kan ka don bɛɛ la ka taa dɔn sɔrɔ bi maa kɛmɛ ɲɔgɔn kan ka lamɛn par CNT ka taa o baaraw daminɛ na maaw bɛ lamɛn parti politique lamɛn na a fɔra bɛɛ ye i bɛ taa 13 na donc proposition 13 questions de bɛ yen i b'o sɛbɛn ka taa donc ka taa ka tila ka taa o bɛ lamɛn o baaraw de bɛ farala ɲɔgɔn kan le 4 ka taa à partir du 4 débatw bɛ daminɛ sur la loi la n'a kan ka segin ka se gouvernement o bɛ segin ka kɛ n'a kan ka adama pour que Mariam ka se k'o yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na. I kɛla ka donc an bɛ hakɛto ɲini parce que vino de tun tigɛla pour l'extérieur donc o de la an y'a fɔ ka donc maaw k'a faamuya donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na ka o baaraw bɛ kɛla bi aujourd'hui n'o hakilinaw taara baara kan ka kɛ cogo min na o domaine kɔnɔ ka donc an bɛ continuer mais n'i ye jateminɛ kɛ aussi ka choguel nalen ka donc i ko ko jumɛn kɛra fɛn kelen kɛra aujourd'hui ka que les Maliens et les Maliens de l'extérieur sont très fiers Assimi ani choguel bolo n y'a ye un Gabonais a fait a ye vidéo kɛ ka taa a taara ambassade la k'a fɔ ale bɛ Mali nationalité de fɛ ale wolola Gabon de ka donc a tɛ Gabon nationalité ko la ale ye Malien ta de Assimi k'ale jaabi joona o ka nationalité la j'ai vu une très charmante belle dame attends camerounaise a ko k'ale bɛ fɛ ka furu Mali cɛw la ko Mali cɛw de ye cɛw ko parce que n'i ye Malien ye ka to o bɛ kuma cogo min n'i ye Assimi Goïta ye a bɛ kuma cogo min n'i ye Choguel ye a bɛ kuma cogo min et ils sont fiers ka donc d'être ka donc ale bɛ fɛ ka na furu Maliens de la n'i ye jateminɛ kɛ Afrique du Sud bɔra kunun sini ka taa ka marche kɛ k'a fɔ n ka taa donc ko ka bɔ Afrique ka taa o y'a fɔ ambassadeur ye ko ka Mali to yen en paix France ambassade n'i ye jateminɛ kɛ Gabon Congo mɔgɔw bɔra ka manifestation kɛ ko ka Mali soutenir n'i ye n ka taa donc bi intellectuel lajɛ n'i ye bi n ka taa donc k'a lajɛ ka taa donc écrivain lajɛ tout le monde dit que le Mali la libération de l'Afrique partira du Mali k'a fɔ n'i y'o jateminɛ kɛ k'a lajɛ ça veut dire a bɛ hakilisigi ko kuma fɔ a bɛ danbe ko kuma fɔ a bɛ hɔrɔnya kuma fɔ discours min a y'a kɛ ka taa donc Nations Unies la o discours y'an ka hɔrɔnya n'an ka danbe to segin a ma parce que ni tun ko ye Malien ye an bɛ jateminɛ i n'a fɔ ka taa a ka armée de bolila ni tun ko ye Malien a bɛ ɲininka k'a fɔ an de bɛ président bugɔ n'i ye kɛ Malien a bɛ jateminɛ k'a fɔ an ka armée ka taa donc ani général dɔw bɛ ka taa n'o ye Aya Ndoye ka taa olu de bɛ ɲɔgɔn fa n'i ye jateminɛ kɛ ka taa donc ko suyɛli ko la a bɛ fɔ an ɲɔgɔn soju tɛ yen n'i ye jateminɛ kɛ danbe tiɲɛ ko la a fɔ k'an ɲɔgɔn danbe tiɲɛ tɛ yen mais Choguel nalen ka kuma ani Assimi ka taa o farala ɲɔgɔn kan ka discours dilan ka kuma jamanadenw ani jamana wɛrɛdenw olu ye ka taa donc an ka danbeya ani an ka hɔrɔnya ani an ka halaladenya segin a ma pour moi ka taa donc diɲɛlatigɛ kɔnɔ la priorité des priorités fɛn fila de bɛ yen
I bɛ fɛn o fɛn kɛ violence kɔnɔ ni sécurité t'a la ka taa dɔn dunuya ba de y'o ye i bɛ fɛn o fɛn kɛ ka taa pour que ka danbe ka segin mɛ ka hɔrɔnya ka segin mɛ ni sécurité ko t'a la a tɛ baara ti ɲɛ aujourd'hui sur l'aspect sécurité on a gagné le combat à 70% et an ka danbe n'an ka hɔrɔnya la sur le plan international c'est que Maliens bɛ bonya aujourd'hui les gens sont fiers de se taper la poitrine pour dire qu'on est Malien min tɛ Malien yɛrɛ b'a ko ye Malien an bɛ wɛrɛ ɲini tuguni jamana kɔnɔna na. C'est vrai gɛlɛya b'a la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko changement ka kɛ gɛlɛya b'a ye habitude kɔrɔ tɛ se ka bila parce que bi n'i ye jateminɛ kɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ maa commerçant damanen bɛ yen o de bɛ Mali sinji min o de bɛ Mali nɔnɔ min o de bɛ Mali ɲi min c'est eux là donc qui font dans ce qu'ils fait min ka mais État ka jɔ a jɔyɔrɔ la olu la parce que mais dɔn dɔn de a bɛ taa o ka taa n'i ko État ka jɔ n'o taara fo wa joli la an bɛ don min na n y'o de f'i ye n'i ko État ka jɔ jamanadenw de kan ka parce que Mali gɛlɛyaba ye min ye aujourd'hui jamana gɛlɛyaba ye min ye n'i ye maa kɛmɛ o kɛmɛ ta n y'a f'i ye sur les 3 millions de Maliens min bɛ chance sɔrɔ ka taa école la k'a tɔgɔ sɛbɛn arabukan na bamanankan na fulakan na dɔgɔnɔkan na ka se ka k'a fɔ i bɛ se k'i tɔgɔ sɛbɛn ka kalan n'i ye maa sur les 3 millions min bɛ se ka kɛ a tɛ tɛmɛ 2 millions 3 millions donc jamana o jamana si 50% n'arrive pas à aller à l'école il est difficile il faut conscientiser o ka se ka wuli ka taa dɔn pour k'a fɔ ka taa ko dɔ bɛ kɛ la jamana ka taa k'a révolter ka taa se ka donc jamanadenw bɛɛ sigilen don k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ kɛ ka taa ce n'est pas le problème de quelqu'un bɛɛ hakili la ka taa ko dɔ de ta don aujourd'hui jamana in de kɔnɔna tu vois maa bɛ suyɛni kɛ ils sont fiers de se taper la poitrine ko n fa ye suyɛni kɛ ka taa dɔn pour que donc an bɛ bɔ olu de ka kɛ kuma sulu ye c'est jamana in de kɔnɔna na ka taa les gens sont fiers parce que o fa ye kafo kɛ ka tila ka bɔ ka taa dɔn cɛluw bɛ tila ka duduba fɔ ye k'a fɔ ka taa ko mɔgɔ belebeleba ka taa dɔn ko tila k'o fɔ ye donc n'i ye jamana in jateminɛ k'a lajɛ an ka danbe n'an ka hɔrɔnya n'an ka halalaya min bɛ yen c'est que o ye galama o y'o don galama parce que an y'a ye régime min tɛmɛna hali pour que ka nommer responsabilité dɔ la il faut qu'il ka wari n'i ma wari di n ka taa k'i nommer an y'a ye ka taa des clans de jeunes se sont formés an y'a ye commerçant fitinin dɔw bɔra bo kɔnɔna na o fɔra ka taa dɔn terrain o terrain sanna sur les 50 lots sugu kɔnɔna na Modibo ye ka taa yɔrɔ min bila anw ye min y'a san zone belebelebelew de y'a san min y'a san ça veut dire ka taa tiɲɛnikɛla pour nous a sanna dɔw ta sanna norme kɔnɔ mais dɔw ta sanna jusqu'à présent ils n'ont pas pu payer 30% 20% pour nous olu suyɛli de contre l'État malien il y a une complicité suyɛli kɛra cogo min a dira o ma cogo min ka taa dɔn ko c'est un problème donc au kɔnɔna na aujourd'hui il faut revoir tout ça pour que jamana ka se ko secteur bɛɛ lajɛ commerce la ka taa o gɛlɛya de bɛ yen. C'est les mêmes pratiques qui bɛka kun bɛ min ka gɛlɛya min na dɛ o pratique kelen de bɛ kɛ la. A bɛ continuer na o mais a tɛ se ka jɔ sur place bana min don la. parce que ministres bɛ yan bi olu bɛ u musow n'u denw ta k'u b'a sɔri k'u don fonction publique la logement social ko nana INPS ko nana fɛnkɛ nana kanam ko nana les mêmes ministres la u nana cogo min na bɛɛ b'a dɔn u bɛ cogo min na fana gouvernement kɔnɔna na dɔw yɛrɛ trace tɛ ka ye yɛrɛ u ka kan ka fali u ka kan ka gɛn ka bɔ gouvernement yɛrɛ la parce que jamana jɔlen don an bɛ don min na il faut dire la vérité Malien an bɛ don min na bi kɔngɔ bɛ Maliden na kɔngɔ b'a na yɛrɛ de an ko i bɛ k'a la an tɛ dunko 3 sɔrɔ mais transition in na bien vrai que embargo b'an kan mais embargo fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ embargo ka programme fɛnkɛ la u ka situation na mais État kan k'i jɔ u jɔyɔrɔ la u kan ka fɛn dɔ prévoir. mais Malien ka baara kɛ aussi an ka bɔ temi ba de ma kɛ baara kɛ i bɛ bɔ sisan. mais u ka baara di. non baara tɛ di o on cherche le travail. o ye musalaka de ye ka bɔ ka taa i bɛ taa sɔrɔ jeunes ka taa sigilen don ka taa dɔn carré kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ ka taa temi i ma jamana foyi ye ka taa ko sigilen don temi ka taa ko jamana de ka ɲɛ. o kɔni tɛ taa ɲɛ. e bɛ min fɔ ko ka baara di ne bɛ taa tomati sɛnɛ ka taa gouvernement dɔ diya. e tɛ ne ye n ka tomati foro la. n b'i yala. samedi ni dimanche i t'i y'a la. est-ce que gouvernement dɔ diya. sɛ mara est-ce que gouvernement de b'a d'a ma. prison mara est-ce que gouvernement de b'a d'a ma. bi bɛɛ y'i ban baara la ka taga sigi ko gouvernement de k'a di. Bamako n'i ye Bamako ta maa min fa salen don n'a b'o balo u n'o fa bɛ retraite la n'a b'o balo n'i ye Bamako dilan yɔrɔ 2 donc yɔrɔ 3 yɔrɔ 2 ka taa o fa su a n'o ba su de b'o balo. oui parce que résultat de m'u jɔ o jɔyɔrɔ la. mais non une chose est sûre. m'u jɔ o jɔyɔrɔ la o. Ni ka éducation. Touré n'u kun jɔ o jɔyɔrɔ la. non je dis. kalan tɛ kɛ la denmisɛnnin bɛɛ bɛ chômage la bi foyi tɛ kɛ la baara bɛ sɔrɔ wa. non e yɛrɛ wulila k'a fɔ sisan kalan yɛrɛ tɛ kɛ la yɛrɛ. mo de kuma filɛ. u tɛ se ka école u tɛ se ka école don ba la. presque ni jamana de kan ka n'anw sigilen don k'a miiri k'a fɔ ko jamana de b'o bɛɛ di nka o ye jamana ta tiɲɛtɔ. dans tous les pays du monde c'est que n'atɛ dutigiw n'atɛ kɔn k'u ka den avenir lajɛ. an min bɛɛ bɛ kalan kɛ école la an bɛ exemple ta ENA na ENA bɛ plus de 2000 jeunes formés
droit kɔnɔna et état mago bɛ min na a tɛ tɛmɛ 5 kan o tɔ bɛ tabi i tun b'a lajɛ fɔlɔ secrétariat la musomaninw bɛɛ tun bɛ taa secrétariat i tun b'o kɛ ka ban san kelen kɔnɔ on forme à peu près 3000 à 4000 secrétaires jɔn mago b'o la donc ni jamana ye formation kɛ ka ban jamana tɛ se ka baara di bɛɛ ma ça il faut le dire maintenant i ye kalan kɛ état ye ka da chance d'i ma et puis e de kalanna mais n'i ye tugu kɔnɔdenw lajɛ ka ne bɛ tugu da la il y a plus de 10 millions d'enfants à l'intérieur min ka donc olu y'o fa ka baaraw de kɛ ka donc ni min ye numu ye o ye numuya kɛ min ye jeli o bɛ jeliya kɛ o bɛ golona kɛ mais olu tɛ choqué i sɔnna wa mais n'an ko n'an nana Bamako an tɛ foyi la ka donc fo état de ka baara daminɛ presque y'a kɛ ka tɛmɛ kɛ il est important que les gens comprennent an ka bɔ ko dɔw la an k'a ɲini parce que ni o état tɛ se anw kan ka mun de kɛ ka se ka ka baara n'an ma don o kɔnɔna na je suis désolé ka taa ko gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔna na jamana bɛ se ka to position min na ka tɛmɛ yɛlɛma c'est vrai que mun b'a la même bɛ Congo la hali kuran ɲuman t'a fɛ non c'est clair non hali kuran ɲuman tɛ c'est très clair donc gɛlɛya de bɛ yen ka taa hali kuran ko la pour que ka usine jɔ ka taa fo kuran yɛlɛma mais bi o tɛ yen courant situation là tout le monde sait ka tɛmɛ de kɛ la donc aujourd'hui qu'est-ce que nous devrons faire ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔna na il faut que les Maliens se lèvent mais n'an ko état de b'a bɛɛ e bɛ maa min nɔfɛ ka taa dɔn ko a tɔgɔ fɛ mɛ ɲɛmaa don i b'a sɔrɔ ka taa dɔn dɔw bɛ yen ka taa ils sont honnêtes o tɛ mission ma se ka fɔ ministère jamana bɛ position de kɔnɔna na donc qu'est-ce qu'il faut faire il y a un travail de fond Maliens kan k'a dɔn k'a fɔ on ne peut pas compter sur l'extérieur bi gɛlɛya caman kɛra ONG min bɛ yan ka taa ni français bɛ yen o y'o bɛɛ datugu ta olu bɛ chômage la donc qu'est-ce qu'il faut faire an bɛ bɔ rapidement dans cette situation pour que baaraw ka se ka kɛ nka donc ni question wɛrɛ b'i bolo min ka boli bila la. Ayiwa an kɔni jamana in kɔni an ma a bɛɛ da an ka ɲɛmaaw kun parce que u fana u jɔyɔrɔba bɛ fɛn ninnu na ko ye ninnu tɔgɔ Sénégal filɛ nin ye Sénégalikaw wulila k'u ka kuranko fɔ u ka jamana mɔgɔw ɲɛna mais alhamdulilah kuranko ma nɔgɔya ye u wulila k'u ka terrain ko fɔ nin ye olu bɛ terrain kuma i b'a fɔ cogo jumɛn yɛrɛ nouvelle génération fɛngɛw de la mais anw bɛ ka jusqu'à réseau bɛ na ka na an ka kɔrɔlen dɔw dilan halisa ka na ko mun na ko réseau bɛ na ni kɔrɔ dɔw ye en même temps u bɛ na kɔrɔlen ninnu fana dilan Mali ka terrain kɔrɔ ninnu est ce que ninnu kan ka bila circulation yɛrɛ la tuguni. Presque n'a fɔra ko k'a dilan kɔrɔlen le problème est que ni moteur fa dilan ka taa bɛ kɛ kura ye l'essentiel c'est des experts n'o nana u b'a dɔn nka ne kan ka kɛ laissons les gens venir d'abord o kana lajɛ baara min bɛ yen ça veut dire le problème n'an m'o kɛ an bɛ to critique gansan na ka taa foyi ti kɛ. Régime joli tɛmɛna kuran ko ma se ka bila hali sini kuran ko la nka qu'est-ce qui s'est passé à Dakar ni tilebaden b'an fɛ yan. N'a kuma lamɛn qu'est-ce qui s'est passé à Dakar Dakar ils avaient un budget du Sénat les sénateurs ça coûtait 24 milliards u y'o wari de ta ka Sénat ci ka bɔ yen k'o wari ta k'a don solaire la pour que ka se ka kuran ko régler mais tile fila bɛna gɛlɛyaba tun bɛ Sénégal na tɛmɛ tile fila min na mais ils sont en train de trouver la solution pour le régler quelle que soit la situation maa dɔw de bɛ baara kɛ mais au lieu de an ka continuer critique la an b'a ɲini Malien denw fɛ aussi bɛɛ ka proposition dɔ kɛ i ka domaine kɔnɔ i bɛ se ka min kɛ k'a fɔ n ye nin kɛ an bɛ se k'a fɔ k'a to gouvernement ma nin kɛ gouvernement ma nin kɛ mais anw yɛrɛ ye mun proposition kɛ gouvernement ye il faut que jamanadenw ka kɛ courant spécialiste bɛ yen mais n'a ma ɲɛ u ka courant décentralisé pour que n ka taa courant ka kɛ n ka taa donc privé wɛrɛ ka na don kuma na o bɛ se ka kɛ o donc a bɛ kɛ ka taa monopole ka bɔ gouvernement bolo courant ka na don hali ka waati la an y'an ka énergie feere ka taa tubabu ma a kɛ wa a tɛ ne de nalen a tɛ ne segin n'a ye tuguni ka san ka na n'a ye wa a ma kɛ wa donc maintenant an y'a privatiser an tun y'a privatiser ka bɔ yen maintenant le problème c'est que c'est à nous de réfléchir mais ni courant t'i bolo foyi t'i bolo pour que baara ka se ka kɛ il est important k'an ka to kɔnɔ mais k'a miiri k'a fɔ ko Sénégal y'a résolu ça non a ma kɛ sen kelen dɛ o y'o ka sénateur ka wari de ta 23 à 24 milliards k'a ka surtout kura créer ka Sénat datugu. An fana t'o système kɛ fɔlɔ. mais néanmoins an b'a copier de nka n'i b'a copier i b'a copier. a tɔgɔ CNT sigilen filɛ nin ye mɔgɔw bɛ yen u bɛ ka million joli ta par mois wari la fu de bɛ ka taa Mali ka wari fu de bɛ ka taa énergie yɛrɛ directeur a ɲɛmaa a bɛ combien de millions ta par mois. N'i y'olu bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ responsable dɔw bɛ yen u bɛ combien de wari joli ta par mois mais u k'a lajɛ aw yɛrɛ ko ko Mali bɛ gɛlɛya de la u ka ninnu dɔ bɔ ninnu dɔw ka wari la k'o don fɛn dɔ la ka fɛn dɔ ranger aw ko k'aw bɛ ka zon minɛ corruption bɛ ka kɛ aw ko k'aw bɛ ka zon minɛ k'u ka wari bɛ ka fɛn kɛ k'o bɛ fana bɛ ka dɔ kɛ mais an kɔni ma mɔgɔ si ka liste bɔlen fɔlɔ k'a fɔ nin minɛna nin ko la a ye nin wari de sara an ye a bila a ma sɔn k'a minɛ
a si ma yira an na kɔni an kɔni bɛ ka mɛn dɔrɔn nin miliyari nin sɔrɔ la minnu ye sonyɛli kɛ u dɔw y'u kɛ sutura la u nana ka na wari sara bon an kun t'a dɔn ko coup d'état déjoué la an ma o kɔfɛ caman min c'est à dire enquête fɛn Mali yɛrɛ de la foyi mana daminɛ dɔrɔn a tɛ laban. Brasi min bɛɛ bɛ kɛ du kɔnɔ n'a fɔra an ka du a tɛ laban quoi. ayi n ko min bɛɛ bɛ kɛ an ka du kɔnɔ n'a fɔra an ka du bɛ ci dɛ. ayi o tɛ o mɛ. non responsabilité de l'État n b'o de ɲɛfili ye les responsabilités de l'État ce n'est pas la sensation. i ka cɛ ka kuma de tɛ nin ye. jɔn. a tɛ ten an b'a fɔ k'a tɛ mɔgɔ lamaloya wa. non bon ninnu fana tɛ k'o système kelen de daminɛ ye wa n tɛ mɔgɔ lamaloya. mais on m'a fɔ ma si ye. o tɛ zon sutura o. j'ai dit la justice fait son travail justice la ni dossier kɛra e da man kan ka don a la ne da man kan ka don a la laissons la justice faire son travail. justice b'a dɔn o bɛ min kɛ la mais justice ma communiquer a kan nin bɛɛ la i ka vidéo man ni ka mɔgɔ dɔw de b'a fɔ la ani radio baarakɛlaw ani i bɛ maa min invité olu de bɛ na u b'a fɔ mais la justice n'a jamais fait de communiqué officiel donc restons derrière le principe ça veut dire n'an ko k'an de bɛna maaw former an ka to kɔ. an de bɛna maaw former ni fɛn min ma kɛ n'an y'an ta o se min bɛ fɔ yiri kɔrɔ ani sotarama kɔnɔ ko ne ni e bɛ n'o discuter k'o fɔ maliyɛnw ye an b'o kunna siri a kɛ i n'a fɔ an ma taa kalan na ou an tɛ ko dɔn o domaine kɔnɔna na donc n'an bɛ fɛn o fɛn fɔ an ka to sariya kɔ sariya ye min fɔ parce que i b'a dɔn ninnu de bɛ kɛ wa ni ne de tilala kuma na a b'a fɔ ko arajo yɛrɛ de y'a fɔ k'an y'a mɛn ko arajo parce que pour les maliens arajo tɛ nkalon tigɛ. ni min arajo fɔra la dɔrɔn o si. i y'a faamuya c'est pour ça n b'a fɔ la n ko c'est pour ça mɔgɔ bɛɛ man kan ka lamɛn arajo kan parce que min tɛ min dɔn n'i y'a fɔ u b'a fɔ k'an y'a mɛn arajo yɛrɛ de la donc aujourd'hui sariya ko la an ka to sariya nɔfɛ. fo yɛlɛma min kan ka kɛ o ka se ka kɛ corruption min an b'a fɔ la sariya fana ka jɔ a jɔyɔrɔ la. non non corruption min an b'a fɔ la je le dis et je répète maa si ma deli ka se ka corruption kɛlɛ à 100% zéro corruption n'i ye jateminɛ kɛ États-Unis France hali ministre n'o bɔra sini sɔgɔma dɔ y'i kanto a ministre des finances en France président y'a ɲininka ko est-ce que ko compte b'i bolo i bɔra histoire kalan a ko compte t'a bolo après enquête kɛ o y'a sɔrɔ compte b'a bolo président y'a relevé ka bɔ yen. Ça, c'est en France. Où les démocraties d'Amérique, ça fait plus de 100 ans. Mais il y a les États-Unis, la même chose. Donc, fait nous, on est en train d'apprendre. Ou apprendre à man parce que moi, tu sais la différence que ou ka posi à des états possibles. Dès que doit y avoir hakla, nous comme les cas chaque sara, on va qu'on dasarabi. Il va que dasara mon akono tant bolo. Or tant que tu as donc jamana na fulu donc Afrika ga dia kan ga domina. Ou pour y ngata ka chaque kasara, fika tanga to yoro do la ngata donc 100 000 sara, ka 200 000 francs sara. Donc au choix aujourd'hui aussi apprécier on va féliciter Mouna a des barres mais qu'elle a ko responsable kura ka kɛ fonctionnaire dɔw bɛ yen dɔw bɛ sɔrɔ siɲɛ saba dɔw bɛ sɔrɔ siɲɛ naani dɔw bɛ yen donc o taara cogo min na donc ça pose problème a fɔra bi il y a plus de 400 enseignants qui sont dans les conditions u ma ta ka tɛmɛ o bɛ sara donc il faut tout ça régler ça an ka bɔ o kɔnɔna na pour que jamana ka se ka taa ɲɛ maintenant les critiques c'est normal promotion ka kɛ mais je dis il faut faire en sorte ni jamana bɛ taa la ka taa donc tiɲɛ min kan ka fɔ jamana kɔnɔna na o ye ka ye cogo ye. non dɔgɔ tɛ k'a faamuya cogo min na an bɛ kasi na n'an ka hôpitaliw ye an ka hôpitaux ye k'a fɔ ko banabaatɔw tɛ furakɛla tuguni fantan tɛ furakɛla dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ yen dɔw yɛrɛ bɔra kalan na ni kana san 25 san 15 bɔ depuis ye bɔra kalan na ka baara daminɛ u ma taa formation foyi kɛ olu bɛ kɔnɔbara la i bɛ se k'a faamuya cogo di ko o dɔgɔtɔrɔso kelen in na ko bâtiment jɔtɔ la f'a bin kana ban o binna. non ni exemple jateminɛ i hakili b'a la ko bâtiment binna ɲinɛ y'a san 3 ye kuma ka bâtiment belebele dɔ binna a se kɔ i hakili b'a la nin y'a san 2 ni kɔ ye bankɔnina dɔ ka so binna ka dɔn ko étage lama jɔra ko fila dɔ ça nous interpelle domaine dɔ kɔnɔ c'est que so min bɛ jɔra au niveau de l'administration le contrôle min a kan k'a di parce que ni marché kan ka di contrôle kɛlaw de bɛ yen comme siraba contrôle kɛlaw baara kan ka kɛ o domaine de kɔnɔ an k'a lajɛ n'a dɔn ko ce qui se passe c'est pas parce que aujourd'hui ciment gɛlɛyara ko fila dɔ so ka bin ne tɛ expert ye o domaine na n bɛ dɔɔni min dɔn nɛgɛko b'a la ciment ko b'a la n'i y'a ye so bin n'i ye 12 don yɔrɔ min ka sɔrɔ 14 kan ka don so bɛ bin n'i ye ciment dosage kɛ n ka tɛ n'a ma ɲɛ a bɛ bin
ni yɔrɔ kan ka segin an bɛ fara de kan ka taa a fɔra ko pɔnze a kan ka jɛnya min sɔrɔ nɛgɛ min kan ka don ka jɛnya min sɔrɔ a sara ka don n'a kɛ cogo man ɲɛ k'a dɔn a bɛ bin parce que min fɔra ne ye a fɔra ka taa u bɛna bitɔn de da bitɔn datɔ la de ka tɛmɛ so min na maintenant le problème c'est que il faut rapidement faire les enquêtes voir min ka responsabilité don a tigi bɛ pini ka taa marché ka dɔn o tɛ se ka to yen ten e t'a ka wari don ka dɔn a bɛ kɛ cogo min na ka dɔn a bɛ kɛ ten donc o ye nin dabiri dɔ la parce que i b'a dɔn n'u cogo jamana in kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen quoi ni wari bɔra sisan ko ka taa nin fɛn projet in kɛ ni projet kan ka kɛ 200 000 francs ni e de bɛna projet in exécuter mais yanni a bɛ 200 000 francs in bɛ don e tigɛ kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ taa laban feere 75 000 francs de. a ye prince b'a dɔn mɔgɔ b'o fɔ la de ma sɔn min na o la i b'a dɔn parce que wari ta yɔrɔ ka ca ni wari bɛ kɛ sisan lamɛn d'abord ni marché bɛ di appel d'offre de bɛ kɛ ni appel d'offre kɛra c'est que a kɛra cogo cogo wari bɛ passer n'a ka dɔn ko kan ka di par exemple kan ka dɔn ko n bɛna sirako dɔw ta Sandare ani Kayi a fɔra ko wari dɔw dira avance de démarrage wa avance de démarrage min kuma yɛrɛ de fɔra n ye on me parle ka taa donc à peu près de 25 milliards o 25 milliards dira Silama donc je pense que semaine wɛrɛ loi de programmation militaire ta kɛra cogo maa dɔw minɛna maa kura dɔw kan ka minɛ ka tila sirako ye fɛnw mais o 25 milliards bɛ di e ma e de ye n ka dɔn entrepreneur ye ne y'o ta ka taa dɔ di DAF ma ka taa dɔ di ministre ma ka taa dɔ di fɛngɛ ma mais moi en tant que état ne ka sara t'a la ka taa a dira e min ma i ka baara min kɛ k'o de kɛ e de bɛ baara kɛ dɛ mais ne y'a ta ka taa di mɔgɔ ma sa c'est problème n bɛ exemple ta exemple ne bɛ agence bɛ ne bolo ne kan ka agent dilan e ka département ye ne taara ka taa dɔn marché dilan ne o marché kɔnɔna na ne ye ala minɛ ka taa dɔn k'a di fɛngɛ ma contrôleur financier ma ka dɔ di dɔwɛrɛ ma ka dɔ di dɔwɛrɛ ma ka sɔrɔ agent ma dilan mais ni san kɛra ne ma se ka agent dilan donc o kɔrɔ de n b'a dɔn k'a fɔ n tɛ sara ni n y'a sara ni agent dilan ni agent ma kɛ qualité ɲɛma ye le contrôleur peut rejeter ça n'a rejeté la jɔn dɔn donc o ye ne yɛrɛ de nɔ ye maintenant il faut que ka taa dɔn min bɛ contrôle kɛ baaraw ka se ka kɛ tuma dɔw bɛ kɛ aussi Mali la ka taa dɔn i bɛ commande kɛ o tɛ taa ni commande ye donc o ni ɲɔgɔn cɛ o b'a nafa tout ça yan mais tant que n ye kalanko kuma bɛ fɔ n'an m'o kɛ ka bɔ a kɔnɔna na et que maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ bi ka taa dɔn ko ne yɛrɛ ta tɛ jamana ta don la situation sera difficile pour moi dɔɔni dɔɔni o yɛlɛma min an y'a fɔ ka taa dɔn an bɛ taa parce que ne ka hakili nana mɔgɔ si tɛ se ka ne kɔ ne dun togo découragé ne bɛ baara min na an ka ye cogo la je continue à travailler tant fɔ ni ala ye n'a ka kan minɛ c'est comme ça que je vois la chose. ayiwa n'u cogo an bɛ nɛgɛjuru labila ou bien an ka taa ni an ka. mais n bɛ fɛ ka an ka tifɛri kelen ta kuma tɛ se ka kɛ n'an ma se an balimakɛ Diko ye min kɛra kun. Diko a ka message a ye message min lase. mun de kɛra forum dɔ de kɛra a bɛ fɔ forum de Bamako o forum de Bamako kɔnɔna na mɔgɔw invité la ka na ka bɔ jamana caman Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. o kuma kɔnɔna na kuma dira Diko ma mais n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛ bɛ fɛn caman fa kɔnɔ n bɛ fɛ an k'a lamɛn fɔlɔ n'an y'a lamɛn an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ k'a commenter donc an k'a lajɛ n'an sera ka Diko sɔrɔ an bɛ a lajɛ comme téléphone don. Par des gouvernements arrogants. Je vais parler du Mali aujourd'hui. Parler de cela aujourd'hui, pendant que le peuple malien est pris en otage par des gouvernements arrogants. Je dis bien arrogants. Et la communauté internationale, par leur pense que le peuple malien doit rester dans cette situation, mourir à petit feu, assailli par la famine, par l'insécurité, par le djihadisme qu'on n'arrive pas à contrôler. On ne cherche pas une solution. La communauté internationale est dans son orgueil. Nous sommes dans notre arrogance. Et le peuple est en train de mourir. Vous venez parler de paix, de sécurité et de quoi ici? De quel paix s'agit-il? Je lui ai dit, je ne vais pas parler. Si vous me faites parler, ben si je dois répondre demain, on va aller ensemble.
C'est vous qui m'avez dit de parler. J'ai dit que je ne parlerai pas parce que j'ai quelque chose sur le cœur. Je ne comprends pas l'attitude et de la communauté internationale dans leur orgueil pour dire que nous avons dit ceci, il le faut, des élections, de ceci, de cela. Mais le béaba du droit de l'homme, c'est d'abord le droit à l'existence. Mais le peuple malien aujourd'hui est menacé dans son existence. Ben, on est là en train de surenchère et faire des choses sur quand est-ce qu'il faut faire des élections, quand il ne faut pas le faire, 18 mois, 20 mois, 30 mois. Mais écoutez, respectez un peu ce peuple. C'est pour cela que j'ai parlé de l'arrogance de nos dirigeants. Je le dirai ici, je peux sortir, ils vont m'interpeller, mais je le dirai, leur arrogance et l'orgueil de la communauté internationale, c'est le peuple malien qui est en train de payer ça. C'est extrêmement grave. C'est extrêmement grave. Une classe politique moribonde, qui ne bouge pas, qui n'existe plus, une société civile qui a cessé d'exister, il faut le dire. Et aujourd'hui, on est trimballé, le peuple, entre des gens qui veulent une transition indéfinie, des gens qui ont des principes. Mais ces principes, c'est pour le peuple, c'est pour leur bien-être. Si, au nom de ces principes, le peuple malien, l'Afrique entière doit assister à sa destruction, à son effondrement, sans lever le petit doigt, je crois que l'histoire retiendra ça. Je vous remercie. Ni ye kumakan ye di ko ye min fɔ mais n'i ye jateminɛ kɛ ne ka maaba dɔn n b'a bonya parce que ne y'a dɔn kɛlɛ la en 91 an bɛ conférence nationale la a nana ka kuma tigɛ k'a fɔ ko o ka fɛngɛ d'a ma a ka kutuba kalan sani ko ka daminɛ de b'o don n y'a ye kɔnba caman na mais olu ye ɲɛmaa ye olu ye diinɛ ɲɛmaaw ye n'olu dimina tan jamanaden tɔw bɛ n'o dimina tan et un responsable surtout n'i ye diinɛ ɲɛmaa ye et que bɛɛ b'i bonya il est difficile parce que maa dɔw tellement o dalen b'a la n'a kumana cogoya dɔ la a b'o de tɔɔrɔ filanan ye mun ye a bɛna a yɛrɛ de wɛyɛba kɛ mankan ka dɔn ko sur les réseaux sociaux mɔgɔ man kan ka fɛn fɔ a ma olu bɛ fɛn fɔ a ma e welela ka taa forum de la sécurité ko kuma bɛ fɔ forum de Bamako in nka maaw bɛ bɔ jamana wɛrɛ la de ka na jamanaden caman bɛ yen pour la première fois dɔw y'i ye i ka kuma fɔr'o ye dɔw bɛ fɛ k'i ye dɔw bɛ fɛ k'i ka hakilina mɛn ni forum ko kuma bɛ fɔ mɔgɔw bɔra région bɛɛ la pour ka na discuter lakana kɛcogoya kan premier ministre bɛ yen membre du gouvernement bɛ yen ne ye nin kuma fɔ fo k'a fɔ ni e welela sariya la ka ne bɛ taa dɔ bɛ e ni min ye a organiser e ni o bɛ taa arrogance ne to o kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye aw bɛɛ bɛ se k'a ye kɔrɔ ɲuman kɔni tɛ Djiko est très malin hakilina min dɔw bɛ yen nka a b'a fɔ mais a y'a fɔ hakilina min na ale de b'a dɔn c'est un calculateur a b'a dɔn a b'a fɔ min na c'est un meneur donc mais ne ka bonya na pour moi ma yɛrɛ sɔrɔ n ka dɔn ko kɛcogo la parce que mɔgɔ ba don mɔgɔ ba kana ko fɔ parce que au moins gɛlɛya kɛra cogo cogo maliyɛn bɛ situation na cogo cogo e de bɛ se k'a fɔ n ka kuma laban yɔrɔ la ka kuma dilan sɔrɔ ka bɔ mais a kumana ni dusu ye a ko k'a b'a dusu kan a kumana
kun b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ i b'a fɔ k'a sigilen don ka mɔgɔ kɔnɔ a fɔyɔrɔ kun t'a bolo mais ni tun t'a fɔyɔrɔ don ye ni t'a fɔ waati parce que a bɛ occasion sɔrɔ bi maa min bɛ fanga la a ka denmisɛnninw fo n'a kɛra orgueil ko ye n'o tɛ n'a y'o wele a ka gɛlɛn k'a fɔ n ka taa ko ninnu t'a ye fo n'o tiɲɛna ɲɔgɔn ye cogoya dɔ la mɔgɔya ye yan ale de premier ministre Moutar Wade yan mɔgɔya ye yan Bandaw sigilen ka taa ɲininkala ko la mais mun de kɛra o ni ɲɔgɔn cɛ de kɛra mais le moment où jamanadenw bɛ monter là en puissance au niveau de l'armée ne ko n ka taa kuma man kan ka fɔ yan a bɛ gɛlɛya o ye ne ka yecogo ye pour que hakilinaw ka se ka taa pour que k'a dɔn k'a fɔ ne ma n yɛrɛ sɔrɔ a kuma na cogoya min na parce que ale yɛrɛ n'a ye référence n bɛ dan yan kuma na parce que kuma ka gɛlɛn kuma ma nɔgɔ pour que maaw kana miiri il est important que an bɛ téléphone ta sisan ka kuma di téléphone tigiw ma an ka se ka tɛmɛ awɔ an ka mɔgɔ fila saba allo salamu aleykum tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ bon i bɛ teliya question teliya mais ni ko a ko mɔgɔ kana i kunu i bɛ dimi bɛ ka na bila so la o kɔ mais ale kunu n'a ye cogo min na depuis san kɔnɔntɔn min na ka na bi la jaabiw ka mɔgɔ bɛ min kɛ Mali kan Diko ma kunu o la dɛ mais bi a bɛ ka kunu cogo min na jaabiw ye min kɛ o ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mais Diko ma kunu o la Diko n'a ma jɔ hali n'a État yɛrɛ bɛ se yɛrɛ an jamanadenw bɛ wuli a kama a ka sabali donc n'an bɔra yen fitinin yɛrɛ n bɛ se ka min da aw kan faamaw yɛrɛ n bɛna fɔ ko aw y'a fɔ cogo min na denmisɛnnin dɔw sigilen filɛ yan u faw ye hectare joli de wa kungo kɔnɔ o ye yɔrɔ de san ka bila yen o ma taa baara kɛ yen fɛ o sigilen do ten min na ko baara tɛ yen jamana tɛ se ka jɔ tan de n bɛ aw fɔ n b'a lamɛnbagaw bɛɛ merci contribution ouais contribution de dɔwɛrɛ bɛ yen wa oui 20 29 74 78 allo oui mɔgɔ bɛ yen ko dɔ bɛ bulon dɔ la a bila ka don allo dɔ bɔ ka radio la dɔ bɔ i ka radio la dɔ bɔ i ka radio la oui allo ça va oui ça va vous allez bien très bien i tɔgɔ ni jamu i b'a wele ka bɔ min moi c'est Oumar Sissoko Oumar Sissoko k'an wele ka bɔ min Lafiyabugu bisimila Diko c'est un peu plus a ye faransi wari min il faut qu'il le justifie o manière de filɛ nin ye sinon fɛn wɛrɛ tɛ merci beaucoup mɔgɔw ka kɛ bonya kɔnɔna na an ka kɛ bonya kɔnɔna na o de ka ɲi hakilina ko do quoi aw kana profiter ka awɔ ka dusu ta aw k'ale dusu aw fana kana dusu ta yɛrɛ sera somɔgɔw awɔ tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min n'i b'an wele ka bɔ i tɔgɔ ani jamu Bozola Burama Touré Burama i Touré awɔ nba bisimila imam ka kuma in bon an kana a ta k'an b'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ quoi parce que an ye kɛlɛ in kɛ ka se niveau min ma ka imam yɛrɛ an dɛmɛ kɛlɛ in na ka se yɔrɔ min ma ni imam nana ka na nin fɔ an ka ko in ta ni hakili ye an ka sabali tiɲɛ don imam kɔni n ye jɔn o jɔn i bɛ fɛ mais ne bɛ imam ka nin ko in bila yɔrɔ min na ne t'a bila a gɛlɛya minɛn kɔnɔ parce que adamaden bɛɛ n'i ka hakilina ma parce que a ye kɛlɛ min k'anw ye ka se bi ma kɛlɛ in ne bɛ kɛlɛ in valeur de lajɛ dɛ surasiw ka se ka jɔ u kolo la ka fɛn bɛɛ sɔrɔ u yɛrɛ ye bi an ye kɛlɛ min kɛ misɛnnin la o de y'an se yan bi o donc kɛlɛ an k'o bonya da imam na kuma ninnu to yen an ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ ne ka laɲini o ye merci beaucoup voilà an b'i fo 20 74 78 radio fréquence dɔ ye a ko hakilina di ani question b'aw bolo allo salamu aleykum i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min Mohamed do ka bɔ Talgo Mohamed Sidibé
Ça va bien. Amba. Il m'appelle combien de nous faut? Non, atlobila. Il faut continuer. Atlobila. Atlik mandama. Amina rabi. Le kon le min fo limam yo. Aka sabari. Aka sabari quoi. Awo. Voilà, sabari di ko to ya ko. Mo ko ci yere ma jugu yo quoi. Voilà, am problème am situation la. Anga janga ma ne ko. C'est pas la seule anga ta fo kam ko ma ci ko de kam to fo mali ma comme ça c'est pas bon. Ala ka barka do asimir ko kala. Ala ka barka do limam ma ande kala la ala de ande kala la. Ya rabbi. Ala de an ko kala la limam to. Ya rabbi. Voilà, ala de mali ko kala la. Ala de ala ka ciya de ala ka ciya de ala ka bolo ma barala. Ala kira kanu kama sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaikum ya mo la baye. An b'a daminɛ ka foliw kɛ ala ka n'aw fɔlɔ. An bɛ an b'a fɔ kosɛbɛ Adam Sissogo. Adam Sissogo i terikɛ ba Maitre Demba ba Adam Sissogo an b'a fɔ Banagabugu la ka tanti Madame Meiga an ka foli b'a Torokɔrɔbugu Bafanta Tarawele Maimuna Diallo n'an b'a fɔ Torokɔrɔbugu Bolibana Wulematu si hippodrome n'an ka foli b'a ye a tɛ ɲinɛ honorable Madame Danɲɛ Wɔnya Dansira